Alamisa octobre kalo tile 24 san 2024 an b'a fɔ Jeliba TV News filɛbaw Jeliba FM lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen bisimila aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ kan i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min sa ka fɔ diɲɛ don o don ni nin waati in dala gosira ka ban an ka ɲɛmaw y'a kanu an ka ye kɛnɛ kɔnɔ ka se k'an da don an balima kunnafoni gafe sɛbɛnbaw olu ye gafe minnu cari nanzarakan na sa an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka olu bamayɛlɛmaw ye todunkan na laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ka se k'aw bɛɛ lajɛlen kunnafoni waati kelen cogoya kelen o hukumu kɔnɔ jɛ ka baara o de sinsinnen don an fɛ sa min ye tele fan fɛ maa dama dama ka wuli ka jɔ bɛ yaasa a bɛ se k'an kumakan ni an jɛw lasɔrɔ sa o maaba dɔ ye Augustin Echubi ye Lamine Kulibali a b'o jama cɛman Musa Ayidara ale bɛ yen nɔ Yusuf Sangare a bɛ yen ka na kuncɛ ni ne yɛrɛ dɔgɔmuso ye sa Salimata Wederawogo min ye kɔɲɔmuso kura ye radio fan fɛ bi baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛ kalifalen ne yɛrɛ kɔrɔkɛ la sa Bubakar Tarawele Grand bɛ kuma bara ɲɛfɛ kalanden don Amadu Tolo an y'o de fɔ yanni kuma ka caya kisɛ ka k'a la gafew bɔra an ye gafe saba an y'olu sɔrɔ an tɛgɛ la bi min ye Nouvelle Horizon ye u ye bɔli kɛ bi o kumana an da bɛ don a kɔnɔna la Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a kumana an da bɛ don a la k'a kuncɛ ni Mali Tribune ye wagati cogoya kɔnɔna la an t'a bila dagirinda la koyi an y'a fɔ cogoya min sa an b'a daminɛ ni min ye Nouvelle Horizon ye kɛ Nouvelle Horizon a ye bɔli kɛ bi a ka bakurubaw kɔnɔ a ka dakuru ɲɛ kelen dɔ bɛ yen nɔ sa a ye min sinsin a y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nouvelle Horizon Mamani Ture ale ka fasiri don Nouvelle Horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na a y'a jira k'a fɔ ko min ye Nara Kidali ka na se Bewani ni o bɛ Segu mara kɔnɔna la sa ko min ye Mali finitigiw ye k'u bɛ wuli ka jɔ la nin marabolo saba kɔnɔna la sa ko ka maajuguw k'a ɲini ka olu daraki koyi ko baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko a sigira sen kan i n'a fɔ Nouvelle Horizon ma bɔ a da b'a la cogo min sa ko min ye octobre kalo tile 18 ka na se a tile 22 ma ko ka kɛɲɛ ni min ye Mali forces armées n'o ye faamaw ye olu ka wuli ka jɔ ye min ye opération belebeleba min n'u b'a kunna a bɛ waati bɔ ko kabini min ye juma tɛmɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na se min ye tarata octobre kalo tile 22 ko min ye Mali finitigiw ye sa k'u ka wuli ka jɔ ko o kɛmɛ duguma kɛlɛ o hakilina kɔnɔna ka fara sanfɛ kɛlɛ yɛrɛ kan koyi kɛlɛ fila bɛɛ don ko o wuli ka jɔ de okumu kɔnɔna la sa min ye marabolo minnu ni olu ye Nara marabolo Mɔti marabolo Segu marabolo ka na se Kidali marabolo ma ko u kɛmɛ ka fagonba min ye maajuguw la nin wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la gafe y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni laseli dɔ de ye laseli min ni o bɛ ka kɛ min ye finitigiw yɛrɛ olu ka kuma lase so o tagabolo ka yamaruya kɔnɔ état major général min n'o bɛ finitigiw kunna Mali la sa ko olu de ye ɲɛfɔli kɛ nin wuli ka jɔ kɔnɔ koyi k'u y'a jira sa k'a fɔ ko reconnaissance offensive belebeleba ko u b'a ka o sabati yaasa lakana o tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sinsin cogoya min na Mali worodugu yanfan fɛ ani cɛmancɛ yanfan fan dɔw i n'a fɔ an da sera a ma gafe daminɛ la cogo min u y'a jira k'a fɔ ko min ye juma tɛmɛlen octobre kalo tile 18 san 2024 ko min ye wuli ka jɔ belebeleba ye sa ko u ye o sabati min ye engin explosif ko ka fɛɛrɛ ɲini olu la ni o ye EEI ye ko o baara minnu ni olu kɛra min ye marabolo kɔnɔna la sa k'a kɛra sababu ye ka kɛ tare ye an ka finitigiw olu ka wuli ka jɔ kɔnɔna la ko ka sababuya kɛ tile saba okumu kɔnɔ i n'a fɔ gafe da b'a la cogoya min na sa k'u sera ka nin wuli ka jɔ ka sabati min ye Nara mara fanfɛla la ko tɛnɛn octobre kalo tile 21 san 2024 min ye Nouvelle Horizon maaw ka ɲɛfɔli la u y'a jira k'a fɔ ko nin wuli ka jɔ in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko min ye maajugu ye u sigilen tɛ koyi ko waati ni waati k'u bɛ bali ka poyi mun kɛ an ka finitigiw ko u sera k'u ka dankari u la sigida min ko n'o bɛ wele ko Dili o baara de kɔnɔna la sa ko i n'a fɔ état major général olu yɛrɛ ye kibaruya lase cogoya minnu na an ka finitigiw tɔgɔ la ko u y'a jira k'a fɔ ko baara in kɛra baara jijalenba ye ko bari an bɛ don min na i ko bisa ko min ye Mali finitigiw ye ko olu de bɛ yanga sanfɛ olu de bɛ se sɔrɔ la an bɛ don min na i ko bi ko n'i y'a jateminɛ ko sigida minnu ni olu bɛ wele ko Tasik ni o bɛ Kidali mara worodugu yanfan fɛ ko ka na se ko Ntezeba ko ka na se min ye Masine ma ko Amasine ma ko nin baaraw bɛɛ lajɛlen fana sabatira yen yɔrɔ kelen ninnu na min ye nin bɛɛ lajɛlen worodugu fanfɛlaw ye sa sira minnu kɔnɔna la waati ni maajugu n'u bɛ bali ka poyi yen nɔ ko Mali finitigiw k'u tɛ sigilen koyi k'u bɛ wuli ka jɔ la nin ko okumu kɔnɔna la i n'a fɔ min ye finitigiw ka kuma laselanw olu kɛmɛ ka yamaruya di cogo min a ko kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko min ye Mɔti mara yɛrɛ kɔni ye sa ko ka na se min ye Segu mara ko état major général ka ɲɛfɔli la ko Mali finitigiw ye nin wuli ka jɔ minnu kɛ sa ko a kun bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ koyi u tun ye kibaruyaw sɔrɔ k'a ye k'a fɔ ko min ye maajuguw ye waati ni waati u bɛ ka bali ka poyi ko sigida min yɛrɛ ni o bɛ wele ko Ti Sevare fanfɛla la sa ko maajuguw ye wuli ka jɔ belebeleba dɔ sabati yen nɔ a ma mɛn kosɛbɛ ko ala ni Mali finitigiw ka wuli ka jɔ an'u ka jateminɛ n'o y'u ka vigilance ye gafe da b'a la cogo min ko Mali finitigiw sera ka fɛɛrɛ ɲini nin ko kɔnɔna la yaasa a mantɔrɔ o kana bonya
bonya kosɛbɛ ko o baara fana tagabolo kɔnɔna la sa ko hali ni ye jamana worodugu yanfan jateminɛ min ye banbagacimaw ye k'u kɛmɛ ka jaga ko ka o wajibiya maa dɔw kan ko o baara minnu ni u tun bɛ olu la ko Mali finitigiw sera tuguni ka se ka fɛɛrɛw ɲini nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ don min na iko bi ko lakana hali ni maa tɛ se k'a fɔ ko a bɛ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sa ko mais Mali finitigiw kɔni siga tɛ min na fefefewu i n'a fɔ gafe da b'a la cogo min k'u bɛ ka Mali fantan ani naani ka se ka don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen suguba min ye maajuguw ka wulikajɔ kelen kelen minnu ni a bɛ an sen fɛ sa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ olu la cogoya minnu na Nouvelle Horizon ale ka bibɔli don Mahamani Ture ale de ye fasiri in kɛ aw bonya b'a la. An bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye Awa Suwayidu Tarawele ale de y'o fasiri kɛ a y'a yira sa Nouvelle Horizon ka bi bɔli la sa ko fin des spéculations ko o ti dɔ wɛrɛ ko ye ko kuma misɛnnin minnu ni duguduguma kuma minnu ni olu bɛ ka fɔ k'a bɛna fɔ ko o bɛɛ lajɛlen banna ko ye ko ka ɲɛsin min ye général de corps d'armée Moribo Kone ko ale min ni a kun sugandi bɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa kɔsa in na jamanakuntigi ye maa minnu sugandi k'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara u ka garadiw tagabolo kan ko min ye Moribo Kone a ko kɛtɔ sa ko maa caman ko balalen yera la da yɛrɛ donna a kɔnɔna la an y'a fɔ yan gafew kumana kan don tɛmɛlenw na ko min ye Moribo Kone ale tun ma ye kɛnɛ kɔnɔ bari gafe kɛmɛ ka Awa Suwayidu Tarawele a kɛmɛ k'i sisa ka ja yɛrɛ bɛ yan koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye duguguma kumaw ni ɲininkali minnu ni maaw tun bɛ olu kɛla mun de bɛ yen nɔ a kɛra sira jumɛn fɛ a taara min a donna yɔrɔ jumɛn a bɔra yɔrɔ jumɛn gafe da b'a la cogo min sa ko a bɛna fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ko o banna koyi ko ka sababuya kɛ min ye 5 colonels olu minnu ni olu sugandira jamanakuntigi fɛ k'a fɔ ko u ni jɔnjɔn ka kan jamana kɔnɔna la ko o wulikajɔw okumu kɔnɔ Moribo Kone min ni ale tun ma ye sa k'a bɛna fɔ ko ale yera wa min ye a ka baaraw ye sa ko a tɛmɛna n'o ye min ye jamanakuntigi yɛrɛ o ka jɛ kɔnɔna la gafe da b'a la min ye Awa Suwayidu Tarawele Nouvelle Horizon kɔnɔ a y'i sinsin a kan a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye tɛnɛn octobre kalo tile 21 san 2024 ko cérémonie de remise min ni o kɛra ni o ye donbolo ye minnu ni o kɛra jamanakuntigi fɛ ko balalen k'u yera a ko kɔnɔna la k'a sababuya kɛ min ye Moribo Kone ko ale tun ma ye kɛnɛ kan o okumu kɔnɔ ɲɛfɔli caman ko olu kɛra i n'a fɔ Awa Suwayidu y'a fɔ cogoya min na ko baaraw n'u tagabolo kɔnɔna la sa min ye wulikajɔw ye maa caman k'u ye fɛn caman fɔ a kɔnɔna la ko fɛn minnu kɔnɔna la yɛrɛ min ye kɛnɛyako yɛrɛ Moribo Kone ka kɛnɛyako ko da donna o wulikajɔw la fo ka taa wulikajɔ wɛrɛw ka olu sabati a ko kɔnɔna la wagati cogoya kɔnɔ ko bari an bɛ don min na iko bi ko maa bɛ se ka gɔri turu min kan sa ko titiri min ni o din bɛ nin maa kofɔlen ninnu ma sa ko Moribo Kone ko a fana y'a ta sɔrɔ kunungo ko ye tarata min ye octobre kalo o tile 22 san 2024 ko hali ni k'a sɔrɔ gafe da b'a la ko hali ni k'a sɔrɔ waati tɛmɛnlenw na kuma caman fɔra o ko kɔnɔ sa ko bari ni waleya min ni o kɛlen filɛ o bɛ o bɛɛ lajɛlen fura ni tɛgɛkɔ ye ko min ye finitigiw tagabolo ye sa min ye jamana ɲɛmaa ye camancɛ fanga ɲɛmaa an bɛ don min na iko bi Asimi Goyita a tun ye kalenkan min di k'a yira k'a fɔ ko assise nationale o ka jɛ kɔnɔna la sa min maa kofɔlen ninnu ko min ye bolo min ni u kan ka bila o kɔnɔ u ka généraliya okumu kɔnɔna la sa ko a bɛ a sinsin min ye Moribo Kone o min k'u tɔ tora sa gafe ka ɲɛfɔli la ko a yera kɛnɛ kɔnɔ wa a ta ko o donna a bolo sira bɛɛ lajɛlen fɛ a jaw yɛrɛ bɛ yan nɔ o okumu kelen in kɔnɔ min ye baaraw ye sa ko u bɛna u sinsin o kan min ye colonel 5 min ni olu sugandira nin waleyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko baaraw sanbatira u fɛ an bɛ don min na iko bi Moribo Kone ko ale min k'u tora sa tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maaw bɛ ɲininkali la mun de tun bɛ yen nɔ mun na a tununa don nataw kɔnɔ ɲɛfɔli caman na se ka sɔrɔ a ko kɔnɔna la i n'a fɔ Awa Suwayidu Tarawele a bɛ ka a sinsin a kan cogo min ko bari maa bɛ se ka gɔri turu min kan bi Nouvelle Horizon ka fɔli la Awa Suwayidu Tarawele ka fɔli la sa ko Moribo Kone min ni a kun tunun bɛ tagabolow kɔnɔna la sa a yera wa ani min ka kan ko jamanakuntigi ye a bila o minɛn kɔnɔ fasiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli aw bonya b'a la. An bɛ bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ nin waati in na k'an ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ Soir de Bamako a ye bɔli kɛ bi a da bɛ wulikajɔ damadama la an ye mun sugandi ko ye a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye parti min n'o bɛ wele ko ADEMA PASJ ko o ɲɛmaa danga dɔ bɛ yen nɔ n'o bɛ wele ko président par intérim ko min ni o ye
kɛrɛnkɛrɛnnenya Abdul Karim Konate ni bɛɛ ko a ma ko Anpe ko ale ye bɔli kɛ ka a da don wulikajɔ la ko ye. Gafe y'a yira k'a fɔ ko min ye Anpe ye sa ko a y'a yira k'a fɔ ko min ye Mali ka ŋaniya ye ka bɔ CEDEAO baaraw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa ko ADEMA parti ko u jɛra n'a ye wa u y'a gɔri turu a waleyaw kan ko bari ko tagabolo minnu bɛ yen nɔ sa min ni o ma diya u ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko sira caman bɛ olu kɔnɔ Anpe ka fɔli la. Gafe min ni a b'a kɔnɔ Soir de Bamako don min ye Laya Jara ye ale de ye fasiri kɛ. A y'a yira k'a fɔ ko min ye ADEMA PASJ parti dɔw min ni a bɛ Mali kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko a ɲɛmaa danga min ni o ye Anpe ye sa n'o ye Abdul Karim Konate ko a y'a yira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga hukumu kɔnɔ ale ka jɛkulu n'o ye ADEMA PASJ sa ko u bɛ cɛmancɛ fanga maaw jukɔrɔma don dɔ la bi u b'u jukɔrɔma don dɔ la sini kabini min ye fanga a daraki wagati kɔnɔna la fo ka na se an bɛ waati min na i ko bi ma ko min ye u ka kɔngɛrɛ laban kɔnɔna ye sa ko u ye ɲɛfɔli caman kɛ min ye nin ɲɛmaaba in ye Anpe don ko ɲɛmaa min ni a tun bɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔna la Office du Niger o kɔnɔna la wa k'a kɛra minisiri kɔrɔ ye gafe ka ɲɛfɔli la Mali kɔnɔ ko ɲininkaliw kɛra a la tagabolo caman kɔnɔ ADEMA yɛrɛ parti min don a ka tagabolow bɛɛ lajɛlen na ko min ye Abdul Karim Konate ni bɛɛ ko a ma ko Anpe ko a ye ɲɛfɔliw kɛ ka ɲɛsin parti ADEMA parti ko olu ka position tagabolo kɔnɔ o ye jumɛn ye u ka ŋaniyaw ani sira minnu ni o b'u bolo an bɛ don min na i ko bi ko ka se gafe ka ɲɛfɔli la Soir de Bamako don ko ka ɲɛsin min ye Asimi Goita ale ka kɛ cɛbɔ ye kalata nata hukumu kɔnɔ ko min ye o ko ye sa ko Anpe y'a yira k'a fɔ ko ni Asimi Goita y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kɛ cɛbɔ ye ko maliyɛn don tagabolo bɛɛ lajɛlen na yamaruya din bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ cɛbɔ ye ko ban tɛ se ka kɛ o ma sira si fɛ bari ko komi kuma in ma bɔ maa kofɔlen min ye Asimi Goita ye a yɛrɛ dasa ko bɛɛ lajɛlen maaw kana perese bɛɛ k'i jɔ ka kɔnɔli kɛ Anpe ka ɲɛfɔli la gafe tilala k'i sinsin a kan ko min ye Mali jamana ale ni CEDEAO tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi ko sira wɛrɛw bɛ a kɔnɔ min ye maa kofɔlen ye halisa Abdul Karim Konate ni bɛɛ ko a ma ko Anpe ko a ko k'a bɛ ɲɛfɔli sinsin nin yɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen k'a faamu k'a fɔ ko Mali jamana ye bɔli min kɛ CEDEAO hukumu kɔnɔna la ko ŋaniya don ŋaniya min ni a taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmaaw fɛ ko hali ni k'a sɔrɔ min ye ale yɛrɛ kuntilenna ye ka na se a ka parti ma ni o ye ADEMA ye ko olu kuntilenna kun tɛ bi u kuntilenna tɛ sini a kɛmɛ k'i sinsin a kan koyi a y'a yira k'a fɔ ko min ye farafinna jɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko olu ka parti ɲɛmaa dɔ tun bɛ yen nɔ sa min ni an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ bɛ balolen ko an b'a fɔ ala k'a si caya k'a sababuya kɛ k'a kɛra jamanakuntigi ye parti yɛrɛ tɔgɔ la a kɛra parti ɲɛmaa ye a kɛra Mali jamanakuntigi ye Alpha Umaru Konare don ko ale kun ye wulikajɔ belebeleba kɛ farafinna bolo kan yaasa Mali jamana bɛ se ka ye CEDEAO hukumu kɔnɔ ka ye farafinna tɔn belebelebaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o donni kama Anpe ka ɲɛfɔli la ko Alpha ka o wulikajɔ minnu ni olu kɛra ko a ye nafa min lase Mali ma bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama o tagabolo kelen kɔnɔ k'an ma taa bakɔ an ma taa kɔkɔ min ye o parti kelen sa ko olu tɛ se ka ŋaniya si ta min ye k'a fɔ ko Mali ka bɔ farafinna jɛkulu kɔnɔna la ko k'a sababuya kɛ don tɛmɛnlenw na olu ka parti u bɛ se k'a fɔ ka kɛɲɛ ni u ka ɲɛmaa Alpha Umaru Konare ale ka ŋaniyaw tagabolo ye sa ko u y'u sinsin farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogoya minnu na o siraw kan ko ka kɛɲɛ ni min ye an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya waleya minnu ni olu bɛ Mali jamana ale ni CEDEAO jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ani UMOA jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ Anpe ka ɲɛfɔli la sa ko fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ a la min tɛ bɔli ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye parti politikiw ka tagabolo ye a y'i da lase o ma ko parti ɲɛmaa minnu ni darakili kɛra olu la don tɛmɛnlenw kɔnɔ wulikajɔ dɔw kɔnɔ min n'o bɛ parti ko yɛrɛ bunakun kan ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini nin bɛɛ lajɛlen na Anpe da donna parti tagabolow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a bɛ n'a fɔ gɛlɛya ni gɛlɛya minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi min ye Abdul Karim Konate ni bɛɛ ko a ma Anpe a ye sinsinni kɛ nin wulikajɔ ninnu de kan a da sera wulikajɔ wɛrɛ ma koyi a y'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye jamanakuntigi ala ka hinɛ la Ibrahim Boubacar Keita IBK ale ka waati kɔnɔna la ko min ye dugukolokow n'a ɲɔgɔnnaw ye da donna nin wulikajɔ caman na fo ka na se musakakow n'a ɲɔgɔnnaw ma ko o donni kama min ye tagabolo caman ye ko ADEMA ye fɛɛrɛ caman sigi fɛɛrɛ minnu ni olu ɲɛfɔra jamana kɔnɔdenw ye tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o fɛɛrɛ kelen ninnu ko ani o sira kelen ninnu ADEMA bɛ o kuntilenna kelen ninnu kan alisbi ko tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye jamana bɛ se ka bɔ sema dɛndɛn na cogoya minnu na ni k'a sɔrɔ jamana kalata jamanakuntigi kalata Anpe ka ɲɛfɔli la n'o de bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka a bɔ sema dɛndɛn na ko
a baaraw ka se ka sabati cogoya bɛɛ lajɛlen na bari a kana kɛ fankelenma baara ye cogo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la yaasa an tɛmɛna gɛlɛya minnu kɔnɔna la an kana sin o gɛlɛya kelen ninnu kɔnɔ fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔna la u ka bi bɔli aw bonya b'a la. an bɛ to ale soir de Bamako kelen in kɔnɔ kɛ a da bɛ wulikajɔ wɛrɛ la ko ye ko min ye inondation o ti dɔ wɛrɛ ko ye ji bɔntɔ min ni o ye tiɲɛliw kɛ Mali kɔnɔna la a ma dogo maa si la an bɛ waati min na i ko sisan ko o okumu kɔnɔna la sa min ye protection civile ɲɛmaaw ni o ye an ka maaw ye maa minnu ni olu bila bɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye jamana kɛmɛ ka sariya belebeleba min ta ka maa minnu sigi ko plateforme nationale min ni olu kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲini gestion risque catastrophe o tagabolo kɔnɔna la sa ko kunungo olu ye ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ ko ye min ye Laya Jara ale ka fasiri do soir de Bamako kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin wulikajɔ ye ko a sabatira protection civile o ɲɛmaaba ale ka bila minɛn kɔnɔna la ni o ye sapeur pompier Cheikh Fanta Madi Kone ko ka na se min ye colonel sapeur pompier Cheikh Fanta Madi Kone ko ka tɛmɛ o la sa ka na se min ye directeur général protection civile ka na se maaba wɛrɛw ma an da tɛna se maaba minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma wagati b'an kɔ la ko baara in kɔni kɔnɔna la sa ko min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye ko olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa u da don waleya minnu ni jibɔntɔw ni a ye o gɛlɛyaw nati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la samiyaji o ko don ko o okumu kɔnɔna la sa jɛkulu min ni o sigira waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sa ko wagati ni wagati u y'o sugandi yaasa u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka u da don nin gɛlɛya ninnu tagabolo kɔnɔna la fɛɛrɛ jumɛn ni fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka ɲini a la n'an b'a wele ko assistance n'o ye ɲɔgɔn dɛmɛ siraw ye o baara de okumu kɔnɔ ko min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lieutenant sapeur pompier Seku Gasama ale ye kuma ta ko a y'a jira k'a fɔ ko baara min n'a kalifan bɛ u bɛɛ lajɛlen na jɛkulu tagabolo kɔnɔna la sa depuis a bɛ waatinin bɔ u bɛ baara in tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen ko k'a fɛsɛfɛsɛ tiɲɛ don k'an bɛ don min na i ko bi ko gɛlɛya waleya minnu ni ji ni a nana ni olu ye n'o ye inondation ye sa ko a kɛra ko balalen belebeleba ye ko balalen bɛ ko sudalen sa o okumu kɔnɔ ko min ye baaraw ye sa baara dafa baaraw u bɛ o de kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka kisi nin ɲɔgɔnna wulikajɔw ma waleyaw ma cogoya minnu na o hakilina kɔnɔ ko jɛkulu min n'o sigira n'o ye plateforme nationale pour la réduction des risques de catastrophe o baaraw bɛɛ lajɛlen sa ko u ye wulikajɔ minnu sabati a dogolen tɛ jamana kɔnɔden si la ko min ye numéro de téléphone yɛrɛ bɛ yen nɔ an bɛ don min na i ko bi ni gɛlɛya bɛ maa minnu bolo nin sira ninnu fɛ u bɛ se ka weleli kɛ sira minnu fɛ cogoya minnu na ko Mali fantan ani naani kɔni na jɛkulu min ni o sigi bɛ maaw k'a faamu dɔrɔn k'a fɔ ko gestion des risques la an bɛ don min na i ko bi sa ko o baaraw bɛ ka sabati i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogoya minnu na fasiri a bɛ soir de Bamako kɔnɔ Laya Jara ale ka fasiri don aw bonya b'a la. an bɛ bɔ soir de Bamako kɔnɔ k'an ɲɛsin Mali tribune ma kɛ e ko Mali tribune ale yɛrɛ tɛ kɛ ka bi gafew datugu de Mali tribune a ye bɔli kɛ bi a kumana a da bɛɛ wulikajɔ la a y'a jira k'a fɔ ko minɛli waleya dɔ ko o bolodara ka ɲɛsin min ye PDG min ni o ye madame Ba Arabiya Ture ko ka ɲɛsin wulikajɔ ma wulikajɔ min bɛɛ lajɛlen don tɛmɛnlenw na an da sera a ma ni a bɛ min ye ACISA o baaraw ko fɔ u y'a jira sa u da b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali tribune maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni min ye laseli dɔ ye min ni o kɛra kunnafoni di siraw caman fɛ ko ni a dira réseaux sociaux fana fɛ dɔgɔkun tɛmɛnlen yɛrɛ kɔnɔ koyi ko u nana bɔ a kalama k'a ye k'a fɔ ko direction générale min ni o bɛ agence de cession immobilière n'o bɛ wele ko ACISA ko olu ye wulikajɔ sabati ka gɔrituru wulikajɔ la ni o bɛ wele ko mandat de dépôt ka ɲɛsin PDG min ko ni o ye madame Ba Arabiya Ture ko ŋaniya jumɛn nana ni nin waleya in ye gafe da bɛ o de la u b'a k'u sinsin a kan Mali tribune don u ka bi bɔli u y'a jira k'a fɔ ko agence de cession immobilière min ni o ye ACISA ye sa ko olu ye ŋaniya bɔ ka bin k'a jira k'a fɔ ko kumakan minnu ni o bɛ ka fɔ olu ka baarakɛyɔrɔ ma kumakan minnu n'a bɛ ka fɔ u ka ɲɛmaaw ma k'u b'a furan n'u tɛgɛ kɔ ye ko tiɲɛ t'a la bi tiɲɛ t'a la sini ka ɲɛsin min ye u ka ɲɛmaaba ale weleli bɔgɔ jɛninnen kan
ko baara in kɛra sira jumɛn fɛ gafe da b'a la u y'a yira k'a fɔ ko u ka kibaruyaw la sa ko maa kofɔlen ko misu mandat de dépôt min ni o da bɛ don o kuma la sa ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaba ma n'o ye madame Ba Arabiya Ture ko tiɲɛ t'a kuma la bi tiɲɛ t'a kuma la sini bari ko wulikajɔ okumu kɔnɔ ko PDG min ni o bɛ ACI o tɔgɔbolo kɔnɔna la sa n'o ye madame Ba Arabiya Ture ko a ma majɛ fosi kɛ gafe da b'a la k'a ma majɛ foyi kɛ ka ɲɛsin musakakow tagabolo ma ka ɲɛsin wulikajɔ wɛrɛw ma mandat de dépôt ko tagabolo kɔnɔ ko bari tiɲɛ ye min ye a kɔni welela yaasa ka faamuyali sɔrɔ tagabolow kɔnɔ ko disposition minnu ni jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka olu sigi u ye wele bila a ma ka se ka faamuyali kɛ o siraw de fɛ kiiri tagabolo kɔnɔna la dugukolo ko bɛ sira jumɛnw kan ACI ko tagabolo kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ jumɛn ko don Sulemanibugu o lotissement o tagabolo ko daw donna o wulikajɔw de la wulikajɔ minnu ko ni a bɛ yen nɔ a bɛ waati jan bɔ ko ye gafe yɛrɛ kɛn bɛ k'i sinsin a kan ko kabini san 2016 nin waleya ninnu olu bɛ senna da bɛ ka don a ko la jamana ɲɛmaaw olu ka tagabolow de kɔnɔna la ko titre foncier min ni da bɛ ka don o waleyaw sinsinni yɛrɛ la sa ko kabini san 1947 1947 o mɛnna minɛ ko fo ka na se min ye san 2002 ni o ye 2002 nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ko da bɛ ka don olu dugukolokow sira jumɛnw nana n'a ye sira jumɛnw b'a to n'a bɛ di maaw ma sira jumɛn b'a to n'a tɛ di maaw ma ko min ye denbayaw ka tagabolo ye sa ni o bɛ wele ko groupe de famille ka na se min ye wulikajɔ wɛrɛw ma ɲininkaliw de bɛ ka tɛnku nin waati kɔnɔna la ɲɛmaa b'a la sa ɲɛmaa min n'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko ye madame Ba Arabiya Ture ko o siraw de don an bɛ don min na i ko bi yaasa fɛsɛfɛsɛliw o bɛ se ka sɔrɔ nin baaraw kɔnɔ ko bari ko ka ɲɛsin ni min ye disposition min ni o bɛ wele ko bien d'autrui ni o ye maa wɛrɛw ka sɔrɔ tagabolo kɔnɔna ye sa ko o siraw tagabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugukolo ko ta fan fɛ sa ko waleya minnu ni olu bɛ ka fɔ ko o bɛ talikɛla san 2016 la n'an ko 2016 ko o baaraw bɛɛ lajɛlen okumu kɔnɔ min ye maa kofɔlen ye a welela a ɲininkara k'a sababuya kɛ ɲɛmaa don gafe da b'a la u y'a yira sa k'a fɔ ko pereperelatigɛla u ka kibaruya minnu ni u y'o sɔrɔ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka nin wele minnu bila ko faamuyali siraw kama don yaasa baara ninnu bɛɛ lajɛlen don nataw kɔnɔ a bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogoya min na k'a ye k'a fɔ ko min ye baarada min n'o bɛ wele sa ko ACISA olu ye baara minnu kɛ don tɛmɛnlenw kɔnɔ dugukolo ko ta fanfɛlaw la ka na se sira wɛrɛw ma sa a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogoya minnu na ka faamuyali o ka sɔrɔ a ko kɔnɔna la a ɲɛmaaba ni o ye madame Ba Arabiya Ture k'a tɛ se ka kɛ cogo si la ni o ma wele ka o ɲininka o wele ka ɲininka minnu ni olu bɛ senna an bɛ don min na i ko bi k'o de kɛra sababu ye sa maa caman ka teliya kosɛbɛ kunnafoni ko tagabolo kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko maa kofɔlen ko a minɛn bɛ sariya tigilamɔgɔw fɛ ko ayi minɛli tɛ an bɛ don min na i ko bi fɔlɔ ko k'a sababuya kɛ fɛsɛfɛsɛliw la ko a yirala k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ tagabolo ye sa nin waleyaw ko a bɛ sɔn bɛ k'a ma bi sɔn bɛ k'a ma sini tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ gafe Mali Tribune olu ka gafe don min ni an y'a sɔrɔ u ka bi bɔli kɔnɔna la aw bonya b'a la. An bɛ to ale gafe kelen in kɔnɔ min ye OMVS ye sa a da bɛ o ka kibaruya dɔ la o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye OMVS mara ye sa ko n'o ye organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ko u bɛ wuli ka jɔ la min ye jibontɔ min ni o bɛ bɔ min ye Sénégal jamana kɔnɔna la ka tɛmɛ duguw fɛ dugu minnu n'u bɛ OMVS kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana b'o kɔnɔ kɛ ko ka fɛɛrɛw ɲini min ye ba in ye sa a bɛ se ka kɛ cogoya minnu na ka bɛɛ lajɛlen ka o nafa o waleya kɔnɔna la sa ko min ye OMVS maaw ye u ye ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ ɲɔgɔn ye mun kɔnɔna la sa n'u kɛn bɛ ka fɛsɛfɛsɛli di a ko kɔnɔna la fɛsɛfɛsɛli sugu jumɛnw don nataw kɔnɔ sa u bɛna fɛɛrɛ minnu ɲini baara ninnu tagabolo kɔnɔ yaasa min ye an ka ba in ye sa an bɛ se ka nafa bɔ a la cogoya minnu na anw ye jɔn ye min ye jamana minnu ni olu bɛ OMVS kɔnɔ organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ko nin lajɛ belebeleba in kɔnɔna la sa min ye ɲɛmaabaw ye ko olu yera a ko kɔnɔna la sa k'u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko ji min ni o k'u yɛlɛn bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a bɛ n'a fɔ ko o yɛrɛ jiginna koyi ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a sira fɛ k'u y'a yira k'a fɔ ko Bakɔyi min ni Sénégal fanfɛla don ka na se Falémé fo ka na se Bafin ma ko don tɛmɛnlenw kɔnɔna la min ye OMVS maaw ye u tun y'a yira k'a fɔ ko ji ko o yɛlɛnna yen kosɛbɛ kosɛbɛ maaw k'u janto nin wulikajɔ ninnu tagabolo kɔnɔna la ko bari an bɛ don min na i ko bi ko caman bɔra a ji fanga la caman bɔra waleyaw la sa ko o kama min ye taga ni ka segin ani baara minnu ni
olu bɛ kɛ jiko tagabolo kɔnɔna la jamanaw kɔnɔ jamana min n'o bɛ Guinée Mali Mauritanie ani Sénégal ko fɔ sa ko o baaraw maaw bɛ se ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye lahira kɔnɔ min ye baarakɛda maaw olu ka ɲɛfɔli la ko o bassin min ni o bɛ a ko yɛrɛ tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la olu fana ka fɛsɛfɛsɛli siraw fɛ k'u y'a jira k'a fɔ ko OMVS wagati ni wagati organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal waati ni waati ni kibaruyaw kɛra cogoya minnu na jiko tagabolo kan sa k'u bɛ o kibaruyaw di maaw ma yaasa faamuyali o ka se ka sɔrɔ gafe sinsin b'a kan u y'a jira k'a fɔ ko o kama min ye OMVS ɲɛmaaw ye sa k'u yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u ka baara de don wagati bɛɛ lajɛlen na ko n'i y'a jateminɛ min ye Sénégal fanfɛla ye ko Bakel kana se Gouraye Matam les Ba fo ka na se Podor fanfɛlaw ma ko nin bɛɛ lajɛlen ye sigidaw ye min ni olu bɛ Sénégal mara kɔnɔna la waati in kɔnɔna la ko ji fanga a bonya bɛ nin yɔrɔ in de la o maaw k'u janto kosɛbɛ o siraw la ko OMVS gafe yɛrɛ kɛmɛ k'i sinsin a kan ko a sigira sen kan kabini min ye san 1972 n'an ko 1972 ko k'a ta o la ka na se an bɛ don min na i ko bi ma k'u m'a fɔ ko ba a ma fa ka se ɲinan hakɛ ma ko bari ɲinan hakɛ ta ko gɔri bɛ se ka turu a kan wulikajɔ tagabolo kɔnɔ ka bɔ Mali kɔnɔna la ka se Sénégal fanfɛlaw ma ko n'i ye o siraw jateminɛ sa k'a sera o de kama u ye alerte belebeleba bila o ti dɔwɛrɛ ye ko ka tamasiyɛn bila maaw k'u janto wulikajɔ ninnu tagabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye inondation kow ye ko ji min ni jɔrɔna tun b'a la sa k'a jira k'a fɔ ji bɛ se ka yɛlɛn ka se maaw ka denbayaw kɔnɔna la k'an bɛ don min na i ko bi tare ko k'a sababu kɛ o waliyaw olu jiginna dɔɔni fasiri a bɛ min ye Mali tribune kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko APA ko olu ka fasiri don aw bonya b'a la a bɛ dan siri an ka bi fasiriw la fasiri minnu ni an y'olu sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ sa ka se k'u kɔnɔ kumaw di aw bɛɛ lajɛlen ma an y'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM an ka laɲini bɛɛ lajɛlen tɛ dɔwɛrɛ ni gafew bɔra ka ban an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka se ka olu bamayɛlɛmaw ye to dun ka na yaasa faamuyali bɛ sɔrɔ baara kɔnɔ cogoya min na o hukumu kɔnɔ an bɛ tile k'o de fɔ Joliba TV News Joliba FM aw minnu b'an lamɛn aw minnu b'an lajɛ su fara tile kan an ka laɲini bɛɛ lajɛlen k'an seko n'an damayira kɛ yaasa kunnafoni ko kɔni bunako kan aw kana tɔɔrɔ cogo si la kunnafoni ko bunako kan aw ka kunnafoniw sɔrɔ minnu n'u fɛsɛfɛsɛlen don ka se ka o sɛbɛntiya an ye sira bɛɛ lajɛlen fɛ an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ko ye tile kuru kɔnɔ a ye to sɔgɔlen Joliba TV News la a ye to sɔgɔlen Joliba FM na aw tɛ fɔ aw jigi kɔ cogo si la o hukumu kɔnɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a di an baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma awɔ anw de ja bɛ ye bari maa caman de bɛ baara la dibi la yaasa an jaw bɛ se ka ye cogoya minnu na o hukumu kelen in kɔnɔ an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn aw minnu b'an filɛ aw de ye nafaman belebeleba ye k'a sababuya kɛ n'i sira ka kuma ni maa m'i lajɛ n'i sira ka kuma ni maa m'i lamɛn i ka kuma kɛra kuma lankolon ye ala kana an ta kɛ kuma lankolon ye ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na ne ye walima n kɔrɔkɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ don nataw kɔnɔ an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ye a ye to sɔgɔlen aw ka teli mandi la ala ka tile hɛrɛ